An balima Chaque Pro TV média lagɛbɔ bɛɛ lajɛlen aw mana kɛ diɲɛ fan o fan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na ko nin ye aw ka bamanankan kunnafoni a waati o selen ye ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw kana ɲinɛ abada ni k'aw yɛrɛ abonné an ka page YouTube ani Facebook sanfɛ walasa ka se ka an ka jamana kunnafoni ani a lakika ni ka cari diɲɛma bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka i ta ani bila dɔn bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ ni min ye an ma jira la k'a fɔ Mali au Conseil islamique maaɲama n'o ye a seere Chérif Ousmane Madani Hayidara a bɛ taamana Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ o kɔnɔna na taama kun ye jumɛn ye a kanba minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kan fɔ ka taa bila ani minnu jɛna ka jamana baara ɲɔgɔn fɛ fɔ ka taa bila waati jan tɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya diinɛ nasara yɛrɛ o kɔnɔna na ka se ka diinɛ ni ka cari diɲɛma bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a daminɛ waati janw na fɔ ka na bila bila a seere Chérif Ousmane Madani Hayidara dɔgɔkun kelen tɛmɛnen kɔfɛ a selen Côte d'Ivoire jamana kan ani Mali lasigiden n'an kama ko ambassade fɔ ka taa bila maliden minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ani o sigila ni ka baro kɛ ka tanga ni jamana yɛrɛ bɛ danga mun na bi bi in na o Conseil islamique maaɲama a ye foli ta ka ɲɛsin Côte d'Ivoire marabagaw ma fɔ ka taa bila maliden minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛn minnu kɔntalen bɛ ka fɛn ɲini ni ka fɛn sɔrɔ a y'a jira u la k'a fɔ u k'u janto o faso la sanga a n'a ka waati bɛɛ ani ka jija ni ka jamana sariya ni k'o labato k'a d'a kan min ye k'a dɔn k'a fɔ jamana bɛɛ n'a taabolo don o cadre kɔnɔna na Mali au Conseil islamique maaɲama a selen Mali ambassade la i ka dɔn k'a fɔ o y'a kunbɛn bonya ani karama kɔnɔna na k'a jira la k'a fɔ a bɔra kaso a nana kaso malidenw bɔra Côte d'Ivoire fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni k'i kunda Abidjan faba kan Abidjan n'o ye faba ye ka se ka taa Mali au Conseil islamique maaɲama ni k'a kunbɛn ni k'a bɛrɛbɛrɛ a kɛrɛfɛ min tun ye i ka dɔn k'a fɔ n ye Yankɔrɔ Samakɛ ni ale tun ye i ka dɔn k'a fɔ Welesebugu o maire wa fana min i ka dɔn k'a fɔ a bɛ to ka kɛ jamana lasigiden dɔ ye ni jamana kɔnɔna na ale tun bɛ a kɛrɛfɛ ka d'a kan a ka taa Côte d'Ivoire a sababu kɛra ale de ye min ye i ka dɔn k'a fɔ Empower Mali ni ale y'o ɲɛmaaba ye an ka jamana kɔnɔna na olu tun ye wele bila a seere Chérif Ousmane Madani Hayidara ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ka taa kuma du baara cogo ani ka dɔn k'a fɔ du marako ɲuman kan min wele tun bilara Hayidara ma i ka dɔn k'a fɔ kabi dɔgɔkun tɛmɛnen halisa kibaruya nasara kɔnɔna na an ma jira aw la k'a fɔ min ye ejidenw o kɛlen bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni ka nali ni k'o boloda min ye i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɛrɛnkɛrɛnna minnu taara an ka jamana bolo kan n'an k'a ma ko i ka dɔn k'a fɔ n'an k'a ma ko agence gouvernementale maa minnu kɔni taara gouvernement ka bolo kan olu ko ɲuman nana an ka jamana kɔnɔna na maa kunfɔlɔ min kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko baasi foyi tɛ olu la abada o bɛɛ ka kɛnɛ o nin na a ma jira aw la k'a fɔ waati dɔ la min ye i ka dɔn k'a fɔ kuma kun duru bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko min ye i ka dɔn k'a fɔ bana dɔ bɛ yen n'an k'a ma ko coronavirus i ka dɔn k'a fɔ a bɛ agence a bɛ ejiden dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya sɛrɛla jamana kan ani jamana caman kɔnɔna na Mali kɔnɔ a jira k'a fɔ min ye i ka dɔn k'a fɔ o lasigiden kɛrɛnkɛrɛnna o foyi ma sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ an ka ejidenw na minnu taara Magan ni u bɛ ka nali kɔni dabɔ nin waati in na an ka jamana marabagaw kɔni bɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan ejidenw walasa olu bɛ ka se ka na cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na foyi kan'o sɔrɔ kasara foyi kan'o sɔrɔ walasa min ye ka dɔn k'a fɔ ɲina eji san 2000 ani san 24 eji a baara a labɛn ka se ka ɲɛ cogoya min na an kɔni b'a jira la k'a fɔ maaw kɔni kɛlen bɛ nin waati in na ka kɛ na ye kɛrɛnkɛrɛnnenya maaw kɔni taara jamana yɛrɛ bolo kan i ka dɔn k'a fɔ gouvernement yɛrɛ ka bolo kan o ɲuman kɔni bɛ ka na baasi kɔni tɛ o la an bɛ waati min na fɔ bi bi in na n'an bɔra an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ taa lamɛrikɛ jamana kan an b'a jira aw la k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Donald Trump ani ka dɔn k'a fɔ Joe Biden o kɔni ye fasafasi kɔni kɛ fasafasi in kɔnɔna na bɛɛ y'i ka hakilata jira wa bɛɛ y'i ka jamana maracogo ni k'o jira walasa min ye jamana a labaarali ani ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ min b'u bolo olu ka se ka baara ni ka cari diɲɛma bɛɛ ka dɔn k'a fɔ min bɛ se mun na an b'a jira aw la k'a fɔ Joe Biden nin waati in na a kɔni a yira bɛ nin waati in na mɔgɔw kɔni bɛ ka lagosi a ka fanga marako jugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya Ukraine ani Russie i kunkan an b'a jira aw la k'a fɔ kabi waati jan min ye i ka dɔn k'a fɔ Donald Trump ale kɔni delila k'a fɔ min ye i ka dɔn yanni k'a to i k'i sen don maa wɛrɛ ka kungo la i ka jamana kɔnɔdenw o kungo i ka jija ni ka se k'o labɔdɔn min ye i ka dɔn k'a fɔ Joe Biden k'a m'o baara kɛ dɛ a taara da don wari kungo la min ni ta a ɲɛ abada k'ale delila k'a fɔ Joe Biden ɲɛna k'a jira k'a fɔ min ye i ka dɔn k'a fɔ Ukraine ani Russie kɛlɛ i ka dɔn k'a fɔ a k'i sen bɔ a la a k'i dabɔ a la k'o tɛ lamɛrikɛdenw i ka dɔn k'a fɔ ni k'o arranger kunun min ye i ka dɔn k'a fɔ fasafasi kɔni kɛlen
Joe Biden ani ka ka fɔ Donald Trump mo ko ni hakilina caman kun cari ka jira ka fɔ olu commencer ka fɔ de faamu i ka ka fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen Joe Biden a ka kuma na ka da k'a fɔ min ka ka fɔ a ma se ka kuma kalama de fɔ diɲɛmaa ye min bɛ se k'a jira k'a fɔ ko Joe Biden i ka ka fɔ k'a bɛna sebaaya kɔ de sɔrɔ ni kalata yɛrɛ o kɛnɛ kan a ma jira la k'a fɔ kalata min n'a bɛ sen na n'a baaraw bɛ sen na n'a kan ka kɛ Amerika jamana kɔnɔna na min ka ka fɔ Donald Trump ni ale min ye cɛbɔ ye nka kuma kun caman bɛ a ka cɛbɔya nɔfɛ a kɔni dama suɲɛ k'a jira diɲɛmaa bɛɛ la ale kɔni labɛnnen don ka se ka Amerikɛndenw i ka k'a fɔ k'u ka hakilinata ani kunkanko ni k'o labaara diɲɛmaa bɛɛ ka k'a fɔ ko Ameriki i ka k'a fɔ k'a bɛ se fɛn dɔ la nka min kɔni bɛ k'ale Donald Trump kɔni kamana gan ko min ka k'a fɔ Joe Biden ale min sɔnna k'a da don min ka k'a fɔ Ukraine kɛlɛ ani Russie kɛlɛ na k'o ye fɛn o commencer ka daaro kɔni sɔrɔ ale fari la abada o ye fɛn min kɔni digi bɛ ale la ko n'i y'a ye bi i ka k'a fɔ Ukraine kɔni bɛ ka ci Russie fɛ ko mansi nɔ tɛ a da abada l'Amérique ani l'OTAN mɔgɔw i ka k'a fɔ olu ka jɛjugu don ka se ka Ukraine i ka k'a fɔ ni ka a da kolo ci an balima bamanankanminɛw aw gɛrɛsɛgɛ kɛra min ye bi bamanankan kunnafoni kan o de kɛra nin ye yanni k'a to an ka bi jamukan kun cɛ an b'an ka sponsor fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnna anw yɛrɛ ka ambassadeur n'o ye Bɛlɛdugu bamanankɛ ye Umaru Jara bɛɛ kama ko dolo kɛra tɛ cɛ min n'a bɛ ka cɛsiri bi nin waati in na dɔnni nasara kɔnɔna na dɔnni ka se ka cari diɲɛmaa bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko bamananya i ka k'a fɔ Bɛlɛdugu bamanankɛ k'a bɛ se ko dɔ la wa dɔnni lakika de b'a bolo a m'a fɔ nin waati in na ka waleɲumandɔn ani ka barikada ani sirakɔrɔ morikɛ kelen karamɔgɔ Dawuda Tarawele an b'a fɔ dan ne foli min na ninnu bɛ an dɛmɛbagaw ye kosɛbɛ jamukan yɛrɛ o taabolo yɛrɛ o kɔnɔna na aw kana ɲinɛ ni ka yɛrɛ abonné wa minnu b'a fɛ ka kɛ jamukan in dɛmɛbaa ye aw bɛ se ka wele ka ja dugu ma walasa aw ni anw an ka jɛ ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ sa a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ